b'a cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba o minnu b'an filɛ Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan an b'o fo dante foli min na aw ka émission la émission de don toujours plateau des stars n tɛ sɛgɛn k'a fɔ ye ale émission min labɛnnen don Mali kunnafoni.net fɛ pour que aw ka to ka nisɔndiya dɔrɔn an bɛ wele bila an ka star dama dɔrɔn de ma u bɛ na an n'u bɛ baro dumaniw kɛ bi ne dalaman don dɛ bi min bɛ yan nɔ a n'an tɛ filan ye bi ni artiste denmisɛnnin dɔ de bɛ ɲɔgɔn bolo elle est toute belle toute charmante wa a bɛ se dɔnkilida de la wa o de ka jugu n'a bɛɛ ye n tɛ kuma jan bilen n bɛna kuma di a ma a b'a yɛrɛ fɔ an ye sisan voilà bonsoir. Oui, bonsoir. Kan jumɛn de b'i da? Kan foyi tɛ yen nɔ. Toute belle hein? Merci. C'est pareil. Kan jumɛn de b'i da? Non, bon ami non. Tranquille. Oui. Lafiyalen don dɛ. A bɛ kɛ cogo di? Awɔ. D'accord an tɛna kuma jan bilen. Oui. An b'a fɔ i k'i yɛrɛ fɔ an ye. Bon, avant k'i ka kuma daminɛ, n bɛ foli di silamɛ cɛman ni musoman bɛɛ ma, denmisɛn fara maakɔrɔba kan. Donc fɛn fɛn tulo b'an na, fɛn fɛn tulo t'an na, an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. OK. Kuma ka gɛlɛn dɔɔni ne tɛ se kuma la. OK, bon ne tɔgɔ Ɲaka Saku. Ne bɛ bɔ Kayi. Bon, actuellement n bɛ Bamako. N bɛ ka conservatoire kalan kɛ. N bɛ 3e année la ɲinan. Donc faamuyali caman sɔrɔla o la san Ɲaga an bɛna tɛmɛ n'an ka question ye j'espère que i pɛrɛnnen don. Bon, plus ou moins. I tɛ jus dɔɔni min k'i kan bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni o bɛ sɔn ka fisa. O b'a sankɔrɔ dan dɛ ou bien n'an tilal'o la an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni an ka ko ye. Effectivement. Ɲaga. Oui. Komi an tun bɛna question min poser i kun o kun y'i ka kalanko ye i yɛrɛ ko a ma k'i bɛ conservatoire la sisan 3e année. Mais 3e année la n'a sɔnna oui licence. Mais Ɲaga a fɔra k'i bɛ se dɔnkilida la dɛ. A fɔra. A fɔra dɛ. Non ne bɛ n débrouiller. Donc comme Mali kunnafoni de don an bɛ prévu yira mɔgɔw la. Kosɛbɛ. San Ɲaga yɔrɔ an ka taa ni question ye ne yɛrɛ bɛ fɛ i k'i kan fili ni dɔ ye sisan fo ne yɛrɛ ka sunɔgɔ n ka plateau sanfɛ. Mali buna yelinya Mali betu buna yeli fendo be sogori garonto jirisule na betu buna yelinya garaganti gannawo na beto bunda yelenya jamana jagule khante goy bunda yelenya ina balile lugante goy na gumajaji. Ɲaga tɛ tɛmɛni kan bravo ni son in cara toro caméramanu yɛrɛ bɛɛ bɛ sunɔgɔ la yan nɔ Ɲaga kana to ka nin sugu ninnu yɛrɛ ninnu ka yan nɔ voilà Ɲaga an bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye son cara kojugu voilà an layɛlibagaw aw yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la a tɛ tɛmɛni kan kuma min fɔra a kan nkalon tɛ a bɔra sisan a ye prévu yira an na an bɛ Mali kunnafoni.net studio de kɔnɔ tan wa dɔnkili in dara instrument t'a kɔrɔ foyi foyi ni y'a voix yɛrɛ de tan. Voilà Ɲaga an bɛ fɛ ka dɔn e yɛrɛ donna dɔnkilida la san yɛrɛ jumɛn? Bon ne bɛ se k'a fɔ depuis ne fitinin ne tun bɛ dɔnkili da mais ne ka don dɔnkilida yɛrɛ kɔnɔna la fo ka décider ko n bɛ kɛ artiste ye c'était en 2017. N tun bɛ bac la san min na il y avait une émission télé-réalité ici à Bamako Mali Star. Donc casting kɛra Kayi après le casting on est tara on en a qu'à représenter et puis à la radio là en gagnant un premier tome de couille à émission sigi quoi Mali Star. C'était toutes les régions du Mali plus Bamako commune Beladjili. Donc au moment de la 2007 en 2017 il donna dɔnkilida dɔ o de la ni ne a décidé ka dɔnkili tɔw bɛɛ fɛ après donc n ye bac sɔrɔ nana n ye conservatoire kɛ. Voilà o faamuyali sɔrɔla o la mais an bɛ fɛ k'a dɔn Ɲaga yɛrɛ ye dɔnkilida in kɛ ten de walima i nana sɔrɔ so de i t'i da don o la. Bon n bɛ se k'a fɔ n y'a sɔrɔ so dɔɔni n m'a sɔrɔ so dɔɔni quoi parce que mon papa ale tun bɛ dɔnkili dilan k'a di mɔgɔw ma. Donc il était compositeur arrangeur mais ale ma kɛ dɔnkilidala ye. Ne mama tun bɛ troupe la
mais a ma kɛ dɔnkilidala ye ale kɔrɔkɛ de ye Musa Modi Sakɔ oui mɔgɔ caman b'a dɔn mais ale ma kɛ dɔnkilidala ye donc dɔnkilida diyara ne de ye ne donna la fo ka n'a kalan kɛ n ko ma diplôme sɔrɔ o de ye ne don cogo ye faamuyali sɔrɔla o la san bɛ fɛ k'a dɔn ɲaga dontɔla dɔnkilida in na ni famille ye pression de da i kan walima n'a sɔrɔ a jaru yɛrɛ i ka k'a ye an ka faamuyali sɔrɔ o fɛnɛ na ma nɔgɔya dɛ ma nɔgɔya surtout ne papa bon début la ale tun b'a faamuya dɔɔni quoi parce que ale kun ni dalen bɛ ne ka kalan kan trop ni ale ɲininka n bɛna kɛ kari kɔnɔ dɔnkilida ye ka ɲina kalan kɔ mais c'était pas le cas an ma ɲɔgɔn faamuya dɔɔni donc ne mama de tun bɛ ne sutuni ne bɛ n dogo ne bɛ taa n ka dɔnkilidayɔrɔ la ne nana ne bɛ n dɛn ne b'a fɔ n ba ye parfois ne fa ye ɲininkali kɛ ne ba bɛ nkalon tigɛ i ma ya k'a ye ne ci parce que ne ba b'a dɔn ne bɛ kalan kɛ en même temps dɔnkilida de ka di ne ye donc tolon tɛ sɛbɛ sa sɛbɛ tɛ kulon sa ne ba y'o yɔrɔnin faamuya mais le moment où ne ye bac sɔrɔ ne fa ye ne wuli a ye ne lasigi a ko ne ma a ko ɲaga ne tun bɛ nin yɔrɔnin dɔrɔn de nɔfɛ i k'i ka diplôme sɔrɔ i ye dɔnkilida kalan kɛ o i ye fɛn wɛrɛ kalan kɛ o ni opportunité wɛrɛ nana min ni dɔnkilida tɛ kelen ye bac b'i bolo i bɛ se k'i présenter a la i bɛ bɔ nɔgɔ la bon ne bɛ se k'a fɔ ne yɛrɛ fana tun b'ale faamuya o yɔrɔnin na parce que ne kun y'a to o yɔrɔ la mais maintenant ça va avec la famille y a rien mais oui alhamdulillah d'accord san ɲaga an bɛ continuer n'an ka question ye hali bi san an bɛ fɛ k'a dɔn ka dɔnkilida bɔ a la i tɛ baara wɛrɛ kɛ kɛrɛfɛla la non tɛ baara wɛrɛ la kolonin kɛ kɛrɛfɛ donc i bɛ dɔnkili dɔrɔn de la d'accord faamuyali sɔrɔla o la ɲaga an b'a ye i bɛ ka avancer maintenant groupe dɔ la si bémol majeur ni ma fili i bɛ se k'i da don o la k'o kɔnɔ ko dɔw ɲɛfɔ an ye oui si bémol majeur n y'a sɔrɔ mɔgɔ min fɛ fɔlɔ o ye n kɔrɔkɛ ye Mamadou Modi Sakɔ n'u b'a wele ko Kempes a bɛ INA la donc parce que depuis ne bɛ 9e na n hakili b'a la hali sini ne ye message caman Facebook kan ne k'a ma n ko ni ne ye défaut sɔrɔ n bɛ fɛ ka na INA la mais comme n y'a fɔ cogo min n papa tun bɛ n ka kalan de fɛ ne ye défaut sɔrɔ a ma sɔn ka ne bila ka na INA la ko fo ne ka lycée kɛ raison pour laquelle ne ye bac de sɔrɔ ka na conservatoire la donc ka ne to 9e na ne y'a fɔ Kempes ye ne k'a ma n ko dɔnkili ka di ne ye ne ye défaut sɔrɔ ne bɛ fɛ ka na INA la donc ne ma se ka na ne ye bac sɔrɔ ne nalen ne bɛ conservatoire la programme foyi tun tɛ ne la ka taa école la ka na so ka taa musique kalan ka na so un jour ale de ye ne wele ko groupe b'ale bolo n'o ye si bémol majeur ye u tun bɛ mɔgɔ 6 de la cɛ 6 ko ne ka na ne ka don groupe la donc ne donnen ne groupe kɛra mɔgɔ 7 ye mais ne kelen pe dɔrɔn de ye musoya la wa bɛɛ ka kɔrɔ ni ne de fana ye e ye groupe lagare ne awɔ d'accord oui donc a bɛɛ ka kɔrɔ ni ne fana donc groupe in kun ye min ye an bɛ mɔgɔw ka morceau ta an b'a interpréter an bɛ tila k'a arranger tuguni ni morceau yira la morceau tigi la f'a yɛrɛ bɛ fili a ka morceau ma si bémol bɛ se k'o kɛ awɔ o y'an ka baara fɔlɔ-fɔlɔ ye donc an bɛ jouer yɔrɔw la an bɛ déjeuner animer an bɛ dîner kɛ an ye festival caman kɛ oui groupe in yɛrɛ sababuya la ne ye festival ne ja fariɲara orchestre jouer na si bémol de sababuya la n bɛ se k'o fɔ awɔ d'accord faamuyali sɔrɔla o la comme i ko k'aw ye festival caman kɛ i bɛ se k'i da don dɔw tɔgɔ la n'a kɛra den 1 2 oui an ye Cinéado kɛ an ye festival Akna kɛ an ye Akna de Cinéado ni an ye fɛn Selenge fana kɛ a y'o fana kɛ oui an ye Bamar kɛ o y'a sɔrɔ a tun bɛ 26 mars yɔrɔ la waati min na oui an ye caman kɛ bon a ye caman kɛ mais tɛ ban ka ca mais ɲaga an bɛ fɛ k'a dɔn i ye voyage kɛ walima n'a sɔrɔ voyage ka bɔ Mali kɔnɔna la ka bɔ Afrique yɛrɛ non ɲaga ma deli ka bɔ Mali kɔnɔna la i ma deli ka bɔ ne sira min dɔn Kayi Bamako m'o dɔrɔn de dɔn a dɔn don a bɛ nale ɲaga komi yɛrɛ ko k'aw ka baara yɛrɛ ye ka son interpréter ne yɛrɛ bɛ caman ye YouTube sanfɛ ɲaga n'a tɛ k'i ma baasi ye i t'i kan fili dɔ fana ye tuguni ok bon n b'o faveur ni dɛmɛ e bɛ ne ka morceau jumɛn de ka di ye ko bɛ in na i bɛ ka ɲuman dɔ da dɔrɔn fo ne yɛrɛ ka sunɔgɔ plateau in na kana nin fɔ ne mun ka d'an ye o kɔ an filɛlibagaw voix dumanw de ka d'an ye Kidiana kan fɔ Idiana mo ye
Adiana watila, Adiana yorolo ya fo je t'aime. Kidiana kamfo, Diana moye. Adiana watila, Adiana yorolo ya fo je t'aime. Chérie, on ne vit mon gnou. Toi et moi, chérie Coco, c'est pour toujours. Fenane varase, nyebi esaye, ani wambaro Italie. Ametara Miami. Saint-Valentin nous barase, nedebi esaye, kawa shopping ke, Dubai bio kanu. Iwere sa, nekele njarabi, were sa, nyagasa go jarabi, were sa, na omne chance de ye. Ah, mille fait. Ah, nyaga tete maninga. Oui. Donc ni diara yɛrɛ de cameraman yɛrɛ bɛ fo o bɛ dɔn la a yɛrɛ min kana bin yɛrɛ fo sunɔgɔ nege kɛ k'a minɛ ɲaga kana na ko la san an ma an ka continuer n'an ka ko ye ɲaga bɛɛ b'a dɔn dɔnkili ye fɛn a domaine ma nɔgɔ voilà sisan an bɛ fɛ ka dɔn e yɛrɛ donnen dɔnkili la i yɛrɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ a la yɛrɛ de i k'i da don da la i ko wala wala diɲɛlatigɛ ko mana kɛ cogo cogo i bɛ se ka gɛlɛya fitinin sɔrɔ a la surtout i ni yɛrɛ mɔgɔw cɛla dɔ de bɛ se k'i faamuya dɔ t'i faamuya dɔw b'a fɔ surtout ne filɛ nin ka cover ni minnu kɛ tan ka bila réseaux sociaux kan dɔw b'i ka numéro ta message bɛ sɔn ka caya i tɛ se ka bɛɛ répond kelen kelen u bɛ wuli o la u b'i tɔgɔ tiɲɛ a bɛ k'a yɛrɛ kɛ star ye a bɛ k'a fɛn alors que anw tɛ kɛ fosi ye n'olu tɛ n'olu m'anw ka morceau lamɛn n'olu m'anw kumakan lamɛn n'olu m'anw dakɔnɔ kuma lamɛn anw tɛ kɛ fosi ye donc olu man kan tɛ ka dimi mais hadamadenya la il faut que an ka to ka ɲɔgɔn faamuya dɔɔni donc olu n'a a ɲɔgɔnna caman quoi a ɲɔgɔnna caman bɛ fɛ i ka walawalali yɛrɛ de kɛ cogo min na an bɛ faamuyali yɛrɛ de sɔrɔ a ko la bon est-ce que ne o yɔrɔ ni difficulté ni dɔrɔn de sɔrɔ a la sinon pas grande chose d'accord faamuyali sɔrɔ la yɛrɛ mɔgɔ ninnu dɔrɔn quoi mais u bɛ min fɔ ye sisan nɔ komi diɲɛlatigɛ yɛrɛ la a mana kɛ cogo gɛlɛya ni fitininw sɔrɔ la mais nɔgɔyaw fɛnɛ nana dɛ musique ye opportunité caman di sisan nɔ i bɛ se k'i da don olu la k'olu dɔw ɲɛfɔ an ye tiɲɛ musique ye opportunité caman di yan nɔ même ne ni Fanse ka rencontre la ani Choco Communication donc n tun bɛ to ka vidéo kulonkɛ kɛ vidéo la dɔrɔn n b'a bila n ka page sanfɛ Facebook kan donc n ye n t'o de la Choco Communication nana n wele donc n'ale ye direct dɔ kɛ n fɔlɔla ka Sɔkɔna Sakɔ ka musique min interpréter sisan nɔ n'a y'a da biennale la n y'o kɛ direct la donc mɔgɔ caman ye vidéo in lajɛ mɔgɔ caman y'a aimé donc c'est à travers ça ni Fanse fana donna ɲɔgɔn na Fanse 88 Fanse 88 donc a ye n wele an échangera ale de nana ni covering projet ye donc oui c'est quoi il se k'o da don la ne bɛ ka morceau cover ye américains de ta don mais sisan français bɛ ka don a la maliens yɛrɛ africains y'a dɔn ni jɔn ye Sara n t'a dɔn n'i b'a dɔn Sara donc africains y'a dɔn en général ni Sara ka morceau de Fanse initiative in ta à travers le cover de Sara cover ye min ye i bɛ artiste ka son ta i b'a interpréter en acoustique i b'a yɛlɛma peut-être piano avec guitare ani voix ou soit guitare voix ou soit piano voix instrument caman tɛ don a la acoustique oui donc Fanse ye n wele musique ye opportunité di yan Fanse ye n wele a ye idée fɔ n ye n y'a accepté an ye contrat signé donc an donna fɛnw na ne yɛrɛ ka kodɔn tantɔ yɛrɛ n bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi cover in nɔba de b'a la fana nɔba de bɛ yen n bɛ se ka alhamdulilayi fɔ cover in fana ka yɔrɔ la oui an kana olu faamuyara mais nka wariko ta kalisi ninnu dɔrɔmɛ tɛ ɲaga kun an b'an débrouiller de walayi nin voix duman ba in nin voix duman ba in an ka n'o kɛ ɲɔgɔn na sa n bɛ ka sɔrɔ e ɲɛ tɛ ne sigilen nana an ka don ɲɔgɔn fɛ sa brésilienne bɛ kun muso ayi olu tɛ babaw ye voilà ɲaga oui i da don gɛlɛyaw la musique ye opportunité minnu d'i ma i da don fɛnɛ na halisa an bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye an bɛ fɛ ka dɔn ɲaga yɛrɛ ka état bɛ cogo min na bi n'a sɔrɔ i furulen de don wa walima n'a sɔrɔ i tɛ furu la i k'i da don la i k'o fɛnɛ o diyara n ye
ne furulen don n'ala y'a yira n na le 11 juin yɛrɛ ye n ka silamɛ furusiri ye ala k'o yira an na donc den kelen bɛ n bolo cɛmanin n jiginna a ma mɛn fana ala k'a balo amina kana k'an ja voilà ɲaga sisan nɔ komi i yɛrɛ ko k'i bɛ furu la e dun bɛ sufɛ jouer ninnu kɛ ani ka furu tɛ ka ɲɔgɔn fɛn dɔnniya alhamdulilayi foyi problème foyi tɛ ne cɛ fɛ a bɛ ne ta a bɛ taa ne bila jouer la ne tilala a bɛ taa ne nɔfɛ n'ale bɛ jouer la hali ni mɔgɔ minnu bɛ to ka souffler ni ninnu ni fɛn na ne cɛ b'a dɔn ne b'a fɛ o awɔ hali n'a keleyara wagati keleya o ye wajibi o a bɛ se ka keleya wagati dɔ la dɔrɔn ne bɛ na ne bɛ s'a la o ne b'a nɛgɛ dɔrɔn et puis a bɛ ɲinɛ a kɔ ne b'a fɔ ne ye jamalamɔgɔ de ye i b'a sɔrɔ jama la mɔgɔ nasugu bɛɛ bɛ yen nɔ dɔw bɛ na provoquer dɔw yɛrɛ dɔw bɛ se k'a dɔn ko ne cɛ ye u bɛ na dɔw bɛ accolade di ne ma scène kan mais artiste ye n'i kɛra jamatigi artisiya kelen tɛ dɔnkilidala kelen tɛ n'i kɛra jamatigi faut savoir se comporter ka k'i la de donc olu bɛ k'i la bien vrai que ne cɛ ye e de kan ka kɛ ne faamuyalibaga ye ka kɛ muɲubaga ye sinon e ɲɛ tɛ ninnu si la donc ɲaga komi a ko yɛrɛ kɛra ten ka dimi yɛrɛ tɔw bɛɛ bɔ a dusukun na pewu i t'i profiter i m'a ye sɔnni dɔ sama a yɛrɛ ma komi a yɛrɛ bɛna lajɛ nin wagatinin na o tɛ a bɛ n'a fɔ ne kan ka de sinon ne bɛ dɔnkili la ne bɛ dɔnkili la n cɛ ye sinon ne yɛrɛ tɛ ne bɛ dɔnkili la e cɛ ye lɛlibagaw de ko ten sinon ne yɛrɛ tɛ ɲaga Jarabi furu ni kanu ɲɔgɔn bɛ min ndiya ni kanu ɲɔgɔn bɛ min ni min ye n tɛ se la la jarabi mana lɛ furu ni kanu mana n tɛ se dumunikɛla mais segino i ka di n ye i bɛ wele madamu gino n tɛ fasi tuguni hali ni ye mɔgɔ faga ko kɛ n na ni ye madamu gindo da ne kan n tɛ fasi tuguni furu ni kanu b'i fɛ aya tɛ tɛmɛ nin kan ni y'a dannen misegin don n'i bɛ ka n layɛ nin wagati in na i bɔra ka nin kuma ye ko hali n'a fagara ko ka tɔgɔ in da kan k'a tɛ fasi o tuma la faamuyali sɔrɔla o la sɔn jara donc ɲaga an bɛ continuer n'an ka ko ye hali bi sisan ɲaga an bɛ fɛ ka dɔn parce que i ye artiste denmisɛnnin ye n'a sɔrɔ i ka carrière kɔnɔna la n'a sɔrɔ artiste kɔrɔba dɔw ye dɛmɛ don i ma i k'i da don o la i ko dɔɔnin fɔ an ye o ko fɛnɛ kan bon malheureusement pour moi pour le moment ne ma artiste kɔrɔba foyi ka dɛmɛ sɔrɔ fɔlɔ mais tiɲɛ yɛrɛ la a ka di n ye n k'u ka dɛmɛ sɔrɔ mais m'a sɔrɔ fɔlɔ d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la mais ɲaga i yɛrɛ b'a dɔn sisan bi musique kɔnɔna ma nɔgɔn i bɛ min mɛn ni artiste denmisɛnnin bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛmisɛnninw ni fɛn ninnu sisan an bɛ fɛ i ka conseil min bɛ na kɛ sababu ye bɛɛ ka faamuyali sɔrɔ kow la sinon art kɔnɔna bi la a ma nɔgɔn bon ne kɔni bɛ se ka ladilikan min di n tɔɲɔgɔnninw ma an bɛɛ de ye kelen ye kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ bolodengɔnden tɛ bɛlɛ ta dɛ donc an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'i y'a ye artiste kɔrɔbaw fana bɛ anw lajɛ ka ɲɛ bɛ anw fɛ o y'a ye n'anw fɔlɔ bɛnna yurugu-yurugukan nin ye n kɔrɔfɔ kɔfɛ nin y'a fɔ tan nafa foyi t'a la bɛɛ tɛ se ka kɛ ne ɲɔgɔn na ne bɛ n ka kɔni de la o mankan problème tɛ ne fan fɛ ne bɛɛ de filɛ ne sigi de hali ni ne taara so ne bɛ tantɔ de i ni mɔgɔ si ma deli ka fɛn mɔgɔ si ayi mɔgɔ si tɛ se k'o fɔ hali fɔlikɛyɔrɔ la n'i y'i da dugu ma bɛɛ ka yɛlɛ i kan a banna défaut tɛ k'i la o n'i da bɛɛ ka yɛlɛ i kan fana i bɛ ko dɔn i bɛ ko kɔrɔ dɔn ka tila k'a kɛ gundo ye exactement diɲɛlatigɛ bɛɛ filɛ nin ye oui sisan conseil ɲɛnama bila ka taa bon conseil ɲɛnama bɛɛ a tɛ taa o kɔ donc an ka ɲɔgɔn minɛ dɔrɔn an ka kɛ kelen ye et puis surtout kɛlɛba ninnu nafa t'a la n b'o dɔrɔn de di n tɔɲɔgɔnninw ma d'accord sisan ɲaga i yɛrɛ artiste ye n fɛ ka dɔn Mali yɛrɛ kɔnɔna na artiste jumɛn fana ka ko ka bon e bolo kosɛbɛ malgré que tɔw ka di ye mais i bɛ taa sɔrɔ dɔ fana bɛ yen bolo fa b'o ta kan i k'o tigi artiste kɔnɔna ka gun dɔnkilida niveau la quoi muso kundaw bɛ cɛ kunna muso kunda mana kɛ muso walima cɛ ye artiste muso kunda o ye Safi Jabate ye wallahi donc Safi ka di ye trop kana nin fɔ ne ayise mɛgɛ wallahi i n'a ma deli ka ɲɔgɔn ye fana ayi n'a ma deli ka ɲɔgɔn ye
mais Safi Jabate ka di ne toro ayiwa Safi Jabate n'i bɛna an layɛ ni wagati na an bɛ ci las'i ma ɲaga sago b'an bolo artiste denmisɛnnin don k'i ka ko ka di a ye toro donc an b'a fɔ ala ka kanu to Safi bɛ yɔrɔ yɔrɔ ɲaga filɛ den yan n'i bɛ ɲaga ɲini dɔrɔn Institut National des Arts o tɛ oui a bɛ se ka taa conservatoire fana problème foyi t'a la ɲaga donc Safi bɛ n'i ka message sɔrɔ o bɛ diya n ye toro n'ala sɔnna voilà ɲaga a bɛ komi émission bɛ fɛ ka se a kuncɛmayɔrɔ la mais an tɛna bila i bɛna acapella ɲɛnɛmanba yɛrɛ de kɛ fo filanan t'a la yɔrɔ ne sunɔgɔra ni zena ta ne yɛrɛ bɛ fɛ ka kiri ne sisan voilà sisan i kan fili ni son mondial dɔ ye ok fo an yɛrɛ ka bɔ an tɔgɔni na ok iye nana tale he na be nana tagume mɔgɔna bɔ nana tale na be to iye nana tale he na be nana tagume mɔgɔna bɔ nana tale na be to jijire malo bato malo gajiwo galuma jikita malo mamba yoya doge tanyara loma jioga diwo galuma jijire malo bato malo gajiwo galuma jikita malo mamba yoya doge tanyara loma jioga diwo galuma jeme uralale humantenene uralale mariama ulasita di malu ye yenana nata nani badenya humonata yenana nata nani waronya humonata yenana nata nani sinji ya humonata yenana nata nani badenya humonata Allah ɲaga ne kɔni kuma tɛ ne da an filɛlibagaw u bɛna jugement kɛ o commentaire bɛna de donc ne tɛ kuma ɲaga voilà komi n y'a f'i ye émission bɛna se a kuncɛmayɔrɔ ma an bɛ n'i ɲininka n'a sɔrɔ album de b'i bolo walima n'o ko bɛ cogo min na i t'i da don la i ka ɲɛfɔli non album tɛ n bolo pour le moment mais n b'a sira kan i b'a sira kan d'accord sisan nɔ projet jumɛn bɛ e yɛrɛ ɲaga bolo dans le futur projet min bɛ ne bolo o ye de ka n ka carrière professionnelle yɛrɛ labɛn n filɛ nin yɔrɔ min na n pɛrɛnnen bɛ o de kama donc parce que mɔgɔ caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka est-ce que ni wali dɔnkili tɛ ne bɛ se dɔnkilida la oui parce que u bɛ ka n ka cover dɔrɔn de ɲaga bɛ se dɔnkilida la i delila ka dɔnkili dɔw yɛrɛ sɛbɛn i yɛrɛ ye fɔlɔ awɔ n delila ka dɔnkili dɔw sɛbɛn n yɛrɛ ye i y'a da ka son bɔ n y'a da n ye kelen bila mais a ma besoin kɛ donc tɔw juste toi awɔ tɔw olu bɛ studio la donc n'olu to yen nɔ après n b'u revoir komi fɔlɔ ni sisan u tɛ kelen ye n bɛ se ka idée dɔ sɔrɔ sisan k'o fara o kan donc n bɛ ka n ka carrière de labɛn filɛ yɔrɔ min na tan d'accord sisan kuma laban yɛrɛ jumɛn de bɛ ɲaga bolo ka a ɲɛsin an ka téléspectateurs ma o kɔni o ma ne y'a fɔ cogo min na kuma ka gɛlɛn donc n bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma kuma ye dɔlɔ de ye n'i y'a min kojugu i bɛ fa exactement donc ni donna mɔgɔ min gasi la o bɛ yafa n ma i bɛ se ka don dɔ gasi la ka sɔrɔ i m'a dabɔ a kama yɛrɛ o ka yafa n ma m'a dabɔ o kama donc ni donna e yɛrɛ gasi la jaabiliw kuma la i ka yafa n ma en tout cas aw ka weleli diyara n ye donc n bɛ foli di n fa ma n'a bɛ fɔ Kayi ani woloba bɛrɛ n ye dɔnkili laban min da san nɔ o ye ba fasa de ba ka di ɲɛtoro Bintu Sakɔ a bɛ fɔ Kayi donc n bɛ foli belebele d'o ma n ma ɲinɛ n furucɛ kɔ n bɛ foli d'ale ma Monsieur Guindo oui mon fils oui n bɛ foli Aïssata Maïga mon fils ne kun b'a dɔn ne yɛrɛ kun tɛ n bɛ foli d'a ma ani n yɛrɛ den Sokoni n ka bébé ni Petit Guindo n bɛ foli b'a da bɛɛ lajɛlen ma ani lamɛnnikɛla jama bɛɛ lajɛlen n ka faniw bɛɛ lajɛlen n bɛ foli d'u bɛɛ lajɛlen ma u bɛɛ ka yafa n ma d'accord an ladibagaw ni ne tun bɛ an bolo k'a yira aw la bi an b'aw fo dante foli min na et puis an b'a fɔ aw kan bɛn an ka émission wɛrɛ la n'Ala ka jɛ ye an b'a fɔ la aw bye bye
et restez connectés sur malikonafoni.net.